Parti yɛlɛma ye a jate minɛ k'a fɔ sigikafɔba n'a bɛ fɔ min ma ko dialogue national inclusif. Anw ka faamuyali la maliyɛn bɛɛ kan ka na kini hakilinata di a la, ka daminɛ togodaw la ka taa se dugu ma fo ka taa se faaba ma n'o ye Bamako ye. Bɛɛ kan k'i sen don a la. N'a fɔra ko jamana ɲɛmaa ye jamana kɔnɔdenw wele, an bɛ gɛlɛya kɔnɔ, mago bɛ aw hakilinata la, jamana kɔnɔden foyi man ka to kɔ la. O de la an ko yɛlɛma kɔni anw bɛ taa kɛnɛ ninnu kan, ka daminɛ kominiw ka yɔrɔ la ka na se cercle ka yɔrɔ la, ka na Bamako, ka na région ka yɔrɔ la, jamana kɔ kan fɛnɛ ko anw bɛ taa la. An bɛ taa la fɛnɛ, an bololankolon tɛ taa. An ye jateminɛw kɛ ka hakilina damadɔw fara ɲɔgɔn kan. An bɛ taa ni hakilina minnu ye ka taa olu ɲɛfɔ. O de la a daminɛna nin y'a dɔgɔkun 2 ni dɔɔnin ye. Kominiw kɔnɔna la an donna la, cercle dɔgɔkun tɛmɛnen ani Bamako kominiw. Ne yɛrɛ taara Bamako commune 4 kɛnɛ kan tile 2 ka participer a la. Nin semaine ni o kɛra Bamako ani région, an yer'o fɛnɛ kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna a kun ta cɛ ni assise nationale min ye, ni Ala ma fɛn k'an na, an bɛ ye o kɛnɛ fɛnɛ kan. O bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, an bolo fasodenw mana wele ɲɛmaaw fɛ, fasodenw kan ka taa hakilinata di. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ tuma min na bi, tuma ka gɛlɛn kosɛbɛ. A ka gɛlɛn ɲɛmaaw ma, a ka gɛlɛn kɔfɛ mɔgɔw ma. Donc an ka taa hakilinataw di. O kɔni ye anw ka faamuyali cogo ye sigikafɔ in hukumu kɔnɔna la. Fɔlɔfɔlɔ ye min ye, an ka laɲini fɔlɔ ye min ye, bɛɛ ka na. Aw yɛrɛ y'a mɛn maa dɔw ko olu tɛ fɛ ka na, ka da kun caman kan. Halisa u k'u bolo da u dusu kan. Jamana in a tɛ kɛ foyi ye jamana kɔnɔdenw sago kɔ. A ye ɲɛmaaw diya, a ma ɲɛmaaw diya, jamana in bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw sago de ye. Donc n'an welela an ka na, halisa u k'u bolo da u dusu kan. An b'o ɲini u fɛ, o y'an ka laɲini fɔlɔ ye. An ka laɲini filanan ye min ye, hakilina ninnu ni a fɔra ka tɛntɛn ka bakuruba sigi, i b'a sɔrɔ a dɔ bɛ tengu bolonɔ bilala gafe min na n'a bɛ fɔ ko accord d'Alger. I b'a fɔ a dɔ bɛ tengu min fɛnɛ na, o ye jamana sariya sunba, an kan k'a ko kɛ cogoya di. O sira fila kan anw ye min fɔ la. Fɔlɔ ye min ye, jamana sariya sunba k'a bayɛlɛma anw ka tɔn, anw y'a fɔ a mɛnna n ka ka di an ye, nga b'a la dɛ. Fɔlɔfɔlɔ ye min ye, ni jamana sariya sunba bɛ yɛlɛma, a bɛ yɛlɛma ka taa se assemblée nationale de ma k'olu hakilinata ɲininkali kɛ yanni maliyɛnw yɛrɛ ka wele k'u hakilinata ɲininkali kɛ. Donc o yɔrɔ la an b'a ɲini assemblée nationale ka bila ba la, ba min jamana kɔnɔdenw sigilen don n'a ye. O tɛ bi assemblée nationale ye. Bi assemblée nationale ka mandat banna. Donc an ka assemblée nationale kurakuraya fɔlɔ yanni an ka fɔ k'an bɛ référendum kɛ. O ye anw ka laɲini ye. Laɲini filanan ye min ye, jamana sariya sunba ye bayɛlɛmali, a kana gulon accord d'Alger dɔrɔn na. Jamana kɔnɔdenw fanba ko accord d'Alger an ka kuma kan. An y'a ye fiɲɛ minnu b'a la, an k'olu bayɛlɛma. Président yɛrɛ y'o fɔ a ka kuma dɔw kɔnɔ, ko o fiɲɛ ninnu k'ale pɛrɛlen don ka kuma ka o bayɛlɛma. Ani minnu y'u bolonɔ bila gafe la, an'u ka jɛ ka fɔ o ko kan. O ko ka kɛ fɔlɔ pour que gafe in a ka kɛ jamana kɔnɔdenw sago ye. Ni gafe in kɛra jamana kɔnɔdenw sago ye, ni sariya sunba bɛ yɛlɛma ka da gafe kan, o fana bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔdenw sago ye. Mais ni gafe ma kɛ jamana kɔnɔdenw sago ye, sariya sunba tɛ se ka yɛlɛma ka da gafe in kan dɛ. Sinon o yɛlɛmali in tɛ kɛ jamana kɔnɔdenw sago ye. Anw ka laɲini ye nin hakilina ninnu ye, ka taa nin sujet fila kan minnu ye sujet majeur ye. O kɔfɛ an ye laɲini caman kɛ jamana maracogo. An ka kɛlɛkɛcɛw ka u jo k'u dilan, ka an ka armée bila minɛn kɔnɔ, minɛn b'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ. Yuruguyurugu kɛlɛli. O kɔfɛ jamana sɔrɔw bɛ se ka yiriwa, jamana kɔnɔdenw ka sɔrɔw bɛ se ka yiriwa. O kɔfɛ bɛn bɛ se ka sabati ani ka jamana kɔnɔdenw sɔgɔ ɲɔgɔn na cogoya min na n'o ye cohésion ye. An kumana nin bɛɛ kan. Mais nin bɛɛ kɔfɛ n'an taara kuma ka sigikafɔ kɛ, an bɛna bɛnkan minnu kɛ, o bɛnkan ninnu bɛna waleya cogoya di. Anw kuma n'o fana kan. Anw ka faamuyali la, a fɔra sigikafɔ in sɛbɛn min b'a ɲɛnabɔ n'o ye terme de référence, a fɔra o kɔnɔ
ko bɛn sigikafɔ laban min bɛna kɛ Bamako ni bɛɛ bɛ wele o sigikafɔ in o bɛ kun cɛ kulu bɛ sigi kulu min bɛ kɔlɔsili kɛ an ye bɛnkan minnu kɛ o kɔlɔsili bilali sen kan kulu min b'o kɔlɔsi donc an ko anw bɛ fɛ o kulu ka sigi ko maa fɔra cogoya min na a kana kɛ ɲɛmaaw ka ko ye dɛ an bɛɛ bɛ jɛ salle kɔnɔ k'a fɔ k'an b'an bolo ɲɛsin karisa ma olu ka kulu sigi olu ka bɛnkan in bilali sen kan kɔlɔsi an ye u ka to ka kibaruya di jamana kɔnɔdenw ma o y'an ka laɲini fɔlɔ ye laɲini filanan ye min ye kulu bɛ bila bɛnkanw bɛ bila sen kan sira jumɛn kan gouvernement de bɛ bɛnkan ninnu bila sen kan mais ni gouvernement yɛrɛ sigi cogo ma ɲa fiɲɛ donna la komi an y'a ye cogo min na gouvernement min bɛ yen bi o de la an ko segin ka ko kan wa segin ka ko kan fana a daminɛ président tun ye ko daminɛ cogoya min na ani Sumayila ka kuma an b'a ɲini président fɛ a ka Sumayila wele ani Sumayila ka kuma o k'a daminɛ ten ani Sumayila ka kuma ka da mun kan ale ni Sumayila fila de kɛra ɲɛfɛmaaw ye président kalafili la donc an bɛ se ka bisigi bi fanga bɛ olu de la politique sira kan kosɛbɛ jamana kɔnɔ n'olu ye bɛnkan kɛ min kan a ka ca Ala fɛ o bɛ na ni basigi ye u ka jɛ ka premier ministre sugandi o kɔfɛ u ka jɛ ka gouvernement sigi gouvernement min maa man ka caya wa maa ka k'a kɔnɔ maa minnu b'u ka baara dɔn n'a fɔra ko karisa bilala nin ko in na dɔrɔn maliyɛn bɛɛ k'a fɔ jɔn ka la nin bɛ se nin na u ka jɛ ko o sigi sen kan o ka gouvernement ka baara ani o premier ministre ka baara o kana kɛ dɔwɛrɛ ye an ye bɛnkan minnu kɛ sigikafɔ kɔnɔ k'o waleya anw ka faamuyali la o baara ninnu de bɛna ni basigi ye jamana kɔnɔ donc olu ye hakilinaw ye sigikafɔ in kan anw bɛ hakilina minnu sira kan an ye min ɲɛfɔ fan caman fɛ an y'a fili fiɲɛw fɛ an bɛ continuer k'a ɲɛfɔ fo jamana kɔnɔden fanba ka jɛ ni a ye après an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ komi olu y'an wele kaban n'u y'an wele n'an ye bɛnkan minnu kɛ olu k'a lajɛ ka tugu o sira kɔ parce que a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ o bɛnkan ninnu de bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ donc ninnu ye hakilinaw ye an tun bɛ se ka hakilina min fɔ ɲininkali in kɔnɔna la ka bɛɛ fo ani ka welewelema da lase bɛɛ ma k'a daminɛ aw kunnafonidilaw la aw de bɛ se ka kɛ sababu ye anw hakilina bɛ se jamana kɔnɔden bɛɛ ma ɲɔgɔn fɛ a ye wuli ka aw jɔ ka sigikafɔ in a hakilina ka faamu a kɛcogo ka faamu a bɛ min kan o ka faamu a bɛ min ɲini o ka faamu a kana kɛ sababu ye ka maaw fara aw jɔyɔrɔba b'o la a filanan ye min o ye maliyɛn bɛɛ ye min bɛ politiki tɔn na min bɛ société civile la min bɛ fɛn o fɛn na an ka nin sigikafɔ in an ka a dɛmɛ an ka an sen don a la n'an bɛ se n'an tɛ se an ka dugawu k'a ko la minnu y'u ban fɛnɛ u k'u bolo da u dusu kan n y'a daminɛ ni o ye an kana jɛ ka nin ko in dilan n'an y'a dilan an y'a sigi jamana ɲɛmaa kɔrɔ a y'a a taa sira fɛ k'a bila sen kan a kɛra a fɔra n'a ma a taa sira fɛ fɛnɛ ale tɛna se k'a fɔ tuguni ko jamana kɔnɔdenw aw ye wuli dɛ a gɛlɛyara ma dɛ an ka faamuyali la o de la an y'a fɔ n ko o tribunal sugu o de ka bon jamana kɔnɔdenw ka tribunal de ka bon ni tribunal bɛɛ ye ko min bɛna kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ɲɛna de donc o de bɛna kɛ wajibi ye ɲɛmaaw ma u ka baara kɛ o sira kan donc an ka danaya da maliyɛnw kan an ka danaya da sigikafɔ in ɲɛnabɔlibagaw kan u ka se ka baara ninnu kɛ anw kɔni b'o sira kan an bɛ aw bɛɛ fo Ala ka jamana dɛmɛ Ala ka basigi Ala ka an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma